tobe jamana kono ya yin kalike arakata al-fajri ika salli ka so de kono ube ikana salli misir de kono ajabu yemunye ciren ko afdalu salatil mar'i fi baitihi lal maktuba ako hada maden kan nafila ika salli be kanyi ka so de kono fo farda ودون كبوكو نافلة منونية كلنا نافلة ونية نسلام يا سريا أما جماعة كاما سريا وكاكي سوكونو ودي كاني كتمي مسيرلا أركتال الفجر سالي فنا نيناني سالي فنا كوفي فلا فترو كوفي فلا سافو كوفي فلا نونون كاكي سوكونو نيكا سوني مسيري كسرو ودي كاني هاري بنو سيمين ينكرا رحمه الله نكا أركتال الفجر ninne ya sallin ka so kono nte safa folo soro donc safa folo masala hakama mbena misiri de la karaktal fajiri salli uben karaktal fajiri sallin ka so kono har ni safa folo tarakinda ako araktal fajiri ka salli ka so kono har ni bena ni ma safa folo soro ako de kanye kana ko ibena safa folo kama karaktal fajiri salli litoy ako pasike atar fajiri salliri ika so kono ko de nyinana ife safa fulo ka fasamanta ni fasamanta de kabilate ka fasamanta fote me e welele ni minna ki krekere minna koy ko ke akoy de karakter fajiri salli ka so kono nyamar kam min yesira ema oye ode safa fulo ka fasamanta e amude me nyamar yam min se krekere ni e kanyesima wede karaktal fajri salli ka sokono akoy ke ikrekere ni nyamari kaminye ko ke ode be ka kateme nyamari kaminye kurobale donc akoy karaktal fajri salli ka sode kono hari ni nana ni ma safa fulo so wode kany ni ni kar fulo jabu wa kany ni kar fulana ko ni en nana misrila ko aya so e ko salatu borade ha ko yani salatu kabo e nana misiri la ibe misiri fole arakan fula de ke kasiri ni e koni nana misiri la salatu ma bode sani kasigi ibe arakan fula salli misiri fole bon ni salatu bora ibe wuli karakatal fajiri salli ha bo anya nunu jabe ka koro ka sai katanga kasiti koroma uru chogo yoro jumangele yaruma bon na ya soro geleya ko do ko furu sigi geleya bu bolala nanya do geleya sugu mindo sare min fola ambofo men nanta geleya sugu do ambe min fo globally la min ye furu musoye ikace hakke munun bu ko nyini iko do ka jonu ye ishe ko da mayrala ce fana ika muso hakke munun bi ka islamiya sariyala sariya ka hakke munun bi ka ifana ko nyedo ka jo ni ka muso ka hakke wa ashiruhunna bil ma'ruf aka nyogon je nyogonya ni sariya ani islamiya ka herai aka nyogon je nyogonya ni ciden ko khiyarukum li ahlihi ako aso hera ma munum be nyumanke katu ka muso umade donc ambe min fo oye che ka ke jo nyumantigiye katika musoma muso fana ka ke jogo nyumantigiye katika chema muso ika che ka hakke munum be ka iku dama
cɛ fana i ka muso ka hakɛ minnu bɛ ka i k'o d'a ma a fila bɛɛ ka kɛ ala batobaga ye a ka sira ala ɲɛ a k'a ka akida ɲa ala kelen pew bato dusukunnasiw ka ɲa aw bolo a ka farida sali duuru a k'u sali a ka nafila k'a ka sow kɔnɔ ala sɔsɔ mina minnu b'a ka sow kɔnɔ misikiw ni dɔnkili ni fɔtɔw a k'olu bɔ a ka sow kɔnɔ ni furuɲɔgɔnma fila ye ninnu kɔrɔsi a ka furu in bɛ kɛ daamu ni hɛrɛ la a bɛ kɛ daamu ni hɛrɛ la ala bato ka sabata aw bolo tawhidi aqida ɲuman ka sabata aw bolo ala ka fardaw bɛ di haramukow bɛ to yen a ye ɲɔgɔn ka hakɛ di ɲɔgɔn ma furuɲɔgɔnma n'a ye ninnu matarafa ka furu kɔnɔna la furu in bɛ kɛ aw ma hɛrɛ ni lafiya de bɛ kɛ so kɔnɔ ko an balima dɔ ko dɔ de taara muso ɲini u fɛ bɛɛ bɛ a ka musirikiya dɔn mun taara u ka denmuso ɲini mun taara u ka balimamuso ɲini furu la bɛɛ b'a ka musirikiya dɔn mais olu siranna n'u ma den d'i ma a kan'u dabali ko o bɛ kɛ cogo di n'a yɛrɛ bɛ min dɔn ko musiriki de don n'a y'a den d'a ma den tɛ furu la dɛ wala tankihul musrikina hatta yu'minu ala ko mushriki cɛma ni mushriki de muso kani denmuso ta k'a d'i ma i ka ni balimamuso ta d'a ma fo a ka limaniya de n'a ma limaniya tɛ daga i k'i denmuso d'a ma n'i y'a d'a ma a tɛ furu la koyi silamɛya furu tɛ silama muso mumini muso tɛ furu mushriki cɛma a bɛ komi ni mumini cɛma fana tɛ mushriki muso furu cogo min ninnu bɛ hadamaden wele ka taa tasuma de ma anw minnu filɛ ka sira a ka dabali ɲɛ u b'a fɔ nin de ma kawfu sirri nin ye fulankafoya de ka sira dabalikɛla ka dabali ɲɛ fulankafoya de filɛ nin ye aw yɛrɛ bolo aw ko ale ye musiriki ye dɛ aw fana nin hakilina nin dusukunna se k'aw yɛrɛ musiriki de sisan u b'a fɔ nin de ma kawfu sirku ou bien kawfu sir parce que dɔnnikɛbaw ye alkawfu yatila kawfu tabi'i ani kawfu tabi'i o ye siranya min a dagara wa kawfu muharram wa kawfu shirku kawfu tabi'i mun ye tabi'i e ka wara ɲɛ i ka sira ɲɛ i ka sa ɲɛ i ka sira ɲɛ i jugu ye marafa b'a bolo kan'i ma i ka sira ɲɛ kawfu tabi'i ala ye hadamaden ni siranya sugu da de baasi t'i ka nin na kawful muharramu ye mun ye siranya juma haramuyara e ka sira kawfu tabi'i ka kɛ sababu ye k'i bali ala ka wajibi dɔ ma ka sira sa ɲɛ ou bien ka sira wara ɲɛ fo a ka kɛ sababu tɛ se ka ala wajibi yɛrɛ kɛ siranya bolo kawfu tabi'i min kɛra sababu ye k'i bali ala ka wajibi kɛli dɔ ma o kawfu tabi'i sugu kɛra haramu ye nin ye cogoya filanan ye kawfu shirkun o ye ka sira dabalikɛla ka dabali ɲɛ ka sira musiriki ka bɔliw ɲɛ ka sira musiriki ka batofɛnw ɲɛ ka sira kaburutigiw ɲɛ kaburu kɔnɔ donc u b'a fɔ nin de ma kawfu shirku nin ye fulankafoya de donc nin siranya sugu min fula u yɛrɛ bɔlɔ k'aw sira n'a ka dabaliw ɲɛ ka muso in ta ka d'a ma ni denmuso yɛrɛ ma jɛna a y'a tɔɲɔ et puis a tɛ furu la dɛ et puis aw yɛrɛ ye musiriki de ni hakilina yɛrɛ fɔlɔ donc a tɛ daga cogo si mɔgɔ min ye musiriki de i k'i denmuso ta ka d'a ma Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen ye kutuba kɛ nin kan Diyawu Lami bunu simunu ka kutuba bɛ minnu kɔnɔ ni a furula musow ka walejuw fɛ musow kan ka di mɔgɔ sugu minnu ma a ko ciden ye fɛn fila de fɔ sabanan t'a la ija ataakum man taridawuna diinahu wa khuluqahu fajawwiduhu ni mɔgɔ nana aw ma a diina ka ɲi a jogo ka ɲi ni o ye min ɲin'a fɛ a y'a d'a ma ko ciden ma sabanan fɔ a diɲɛ ko tɔw sɛgɛsɛgɛli sɔrɔ a ko ciden ma sabanan t'a la dɛ a ye fila de fɔ i kan ka i denmuso ou bien muso min waleja gɛn ma i kan ka d'a ma i ye fila dɔrɔn de fɔ diina ani jogo ɲuman awa a b'o kɔnɔna kutuba in kɔnɔna na ko ni denmusow n'a b'a ka denmusow n'a balimamusow ta k'a di mɔgɔ minnu ma
ako ka fɛn min kɔlɔsi aqida ayu tugi ka aqida kɔlɔsi de aqida ɲuman ka sɔrɔ a tigi bolo muso bɛ ta ka di min ma aqida ɲuman ka sɔrɔ a bolo et puis jogo ɲuman ka sɔrɔ a bolo a ka kisi kɛ mɔgɔ ye min bɛ farila salli 5 matarafa a ko parce que min tɛ salli fana o fana ye kafiri ye tuguni donc an bɛ min fɔ a tɛ daga ninnu ye tant que bangalen b'aw ye ko nin ye musiriki de ye a tɛ daga aw ye cogo si a ka muso ta ka d'a ma o ko an balima dɔ ye an ko ɲininkali bɔra min faransi ko cire ɲa kun di a digi komi muso bɛ kun digi cogo min ko bɛ turumiji kɔnɔ a sabatira a bɛ abi dawuda kɔnɔ cire fatuhu maka a bɛ don fatuhu maka don min a kun digilen de don tiloma 3 ɲɔgɔn na mais min ye kun sigiw lahala ye ani cɛ ka kun digi dɔɔnikɛbaw ko ninnu bɛ sagi ka taa urufu de ma ni ɲanamaya yɔrɔ min cide a wagati a y'a sɔrɔ arabu u bɛ kunsigi caya de ka digi de komi muso b'a digi cogo min cide ye arabu sɔrɔ o cogo de la a fana tun bɛ a kun digi mais an bɛ diɲɛ laban min na sisan hadamadenw ɲanamaya cogo ye de min ye cɛ ye i k'i kun di ni e y'i kun digi sisan i ye muso ladege haramu dɔ i kan i kɛra muso ladegela ye ciden ka wagati a tun dagara de ale ɲanamayara mɔgɔ minnu cɛ la u ka laada de tun ye ɲininin de tun bɛ kɛ mais e fana bɛ ɲanamaya mɔgɔ minnu cɛ la n'u ka laada tɛ a tɛ daga i k'a kɛ n'i y'a kɛ i ye muso ladege kunsigiw lahala donfiniw lahala u k'u bɛ sagi ka taa hadamaden bɛ ɲanamaya jama min cɛ la de n'u ka kunsigiw cogo n'u ka finiw cogo n'a ma silamɛya sariya sɔsɔ i ka fini dɔn cogo n'i ka kunsigi bɛ taa o de la fo n'u ka lahala min ye sariya sɔsɔ u ka misali la ni mɔgɔ min ko jamana kɔnɔ yan bɛɛ ka fini bɛ fufu de yala bɛ daga cɛ k'a ka fini fufu wa parce que i ka fini fufu min funtɛni ye fini ka jigali kaba kuru fura duguma o ye haramu de o ye silamɛya sariya sɔsɔ i t'u ladege o la fini dɔn cogo min ye silamɛya sariya sɔsɔ ni ɲɛnamaya yɔrɔ min u ka fini dɔn cogo min n'a ye silamɛya sariya sɔsɔ i tɛ tugu ko o la dɛ mais min ma silamɛya sariya sɔsɔ i bɛ tugu ko o la donc mɔgɔw ka nin faamu ciden ka kuntigi kɛra de a ɲɛnamaya yɔrɔ min a y'u sɔrɔ i m'a ye ciden tun bɛ tafe siri a tigi ka tafe siri kɛ a tigi ka doloki don ni pantalo don ni fɛn bila kɛ hijukɛlaw n'u taara hiji u bɛ fɛn min kɛ ka tafe siri ka birifini sira kan ko ciden ɲɛnamayara o cogo de la a k'o kɛ ye kɛ donc ninnu bɛ segin ka taa ɲɛnamaya cogo de ma e ɲɛnamara yɔrɔ min wulada ye min ye i bɛ to de kɔnɔ n'i bɔra o kɔnɔ dɔrɔn i ye kɛra muso ladegela ye i ni ciden tɛ kelen ye nin yɔrɔ la ko min bolonandege min bɛ don bolonkɔniw la parce que katimu filɛ n'an ko katimu sisan mɔgɔw ka hakilina bɛ taa moriganaw bɛ katimu minnu gosi de bolonandege min bɛ bɔ bolokɔni la ko 2 de ka ɲi ou bien 3 de ka ɲi bolonandege min bɛ don bolonkɔni la warijɛ bɛ kɛ negefinman bɛ kɛ sanu bolonandege dɔrɔn de haramuyara cɛ bolo i kana don i bolonkɔni la mais warijɛ cogo min ka di i b'a ka kana kɛ dantɛmɛ dɔrɔn Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ye min fɔ a kana kɛ dantɛmɛ mais hakɛ ma fɔ a la hari minnu b'a fɔ ko a kana tɛmɛ 12 la derila tɛ a la harisa nana walbaw bi wa albu ko aye tilonkɛ kɛ n'a ye wallahi ibu biha lu'batan wala abu biha lu'batan ko aye tilonkɛ kɛ ni warijɛ ye tilonkɛ cogo min ya o diya ni hadisa kɔsɔ donc o hakɛ t'a la donc semin ko sarh mumtiw kono ako hadisa min nana ko kana tɛmɛ 12 la ka sahalen tɛ bolonandege warijɛ bolonandege bolo la hakɛ mana la mais kana kɛ dantɛmɛ so sira bunte mi aka kana kɛ dantɛmɛ maana ka bolonkɔni tayin bɛ fa a bɛ bolonandege donc nin fana ye dantɛmɛ ou bien k'a kɛ belebeleba ye n'i y'a ye a bɛ komi bolokuru o ye dantɛmɛ de
Sheikh Islam ko tan Sheikh Islam buntema ko tanke na ma do israfula hakke ma fo ala bon ko muso na beta misiri la silamiyai mun fo ka fini la ani na ba ka sokono bo Sheikh Islam buntemiya ako salafu salihu ka muso nunu ka jumra min be nyogon ka fini don jogo u tege faraw de be bo anu nye daw anu senfara ni nyede nunu ka jumra mu be de salafu salihu tumbe mun bo ka sokono nu ka jumra mu yere folo tege fara fula nyeda senfara har salafu stabulo tunte ko nini de muso de ba muso waraga lendo i de muso nyana salafu tunto ke salafu nu haru ka jumra mu be minye wala Sheikh Islam bunteme ba lakale unyeda u tege fara u senfara u be nunu de bo jumra mu nyana min ni do bo wali ce nyana sa fari kuro bebe sutura fari kuro be katay kun camanche fo dugu kolo fini be fufi no fe fari kolo biro be de be sutura wala oye nu be bo wali cew kana wali cew segre donc ci den ko la temna ima alla masajid allah wal yakhrijuna tafilat ci den ko kana alaka jomuso nu ko bena misirila akanu bila o kanu bali misirla tala me nu bena usutura len da falen kana kasa jalan ku yerela muso ni bena misire farikuro bede ka sutura nyeda yere de muso ka fitina yoro fana o kadda tugu don kibo ka kuma sahlenda muso ka nyeda tugu wali cew kan ye wajibi de do nyeda ka tugu farikuro be ka tugu nu bena misire la awa ni bi so min kono do min kono fo ko mi ala ya nyana ma ya alla jarabine ni nyana ma ya cogo mi nye eni hakke min be wa so kelen kono muso ni mogo dobe so kelen kono ika jumara mu te muso minye mumini muso ye ni be kisi fe yere lagara ini hari ni be duba kono wali cew be fari kuro be sutoro kaniye i fari kuro be sutoro kaniye fo ni cebi ika so kono na la me hari du kono na tanke wali cew de be ani kene mana be kelenya tanke cew be furuli dagara cemunu ika jumara mi tede wali cew kene mana la haramu yara ku ye cogo me haramu yara aleki ye o cogo la ambe ala delala ka boda kanye ambe filini ala soso minna de ala ka boda de kanye ala ni hada maden fana mbe junubula nyire baro cho mbe junubula ndusu kasi lendo ntora lendo ani mbe junubula ntado fenkera ko kelewunte de ko kelewunte an kam mara cogo min fuleni nye an kan nyana ma ya cogo min fuleni ala soso nyana ma cogo ni junubu nyana ma cogo de do men na be e bolo ko tala adigile mbila tora lembila ikuruna fillemlo la Allah amda jigi fattaqulla masata na yafima ne abe munum bolo anye ni sorotere ete se kan nimbale hara foli mandu yere donc e fana ko fula de be e kaw ibe junubu la obika awa alaka junubu min fana ibake kake ati bolo fenye yere ibe junubu la bana bila itado ibana lendo ibi yere furakewa ni bana be minna bado bana be no ba yere furakewa ni ebe bana la bana be ela etado bana bila ebi yere furakewa iti yere furakewa donc ambe si soteni mara cogo minna muso minni ibe sala ambe du munun kono mo be che wore be ka jumura mute ni min be sala ifari kuro be de sutura ulai kaniye wore wajibi lembika ko salli welela dobe konko ko ako nale be salli jo ko jama bale la degna ko muhammad rasulullah sallallahu alaihi wasallam na ko qad qamatu salatu qad qama ba fa qama allah wa damaha yala le be se ka salli wele intelia telia pour kana jabilla salli joli salli kortan na cogo mi e ba ko cogo de la wajibulen be eka
e ka salli korta ka jo a jo cogo de la munum be sallallahu alaihi wasallam fo o de do yoronte hari ni be salli ci den ka fo daju koro kana bangena yo yorola salli korta yire fule yalli salli korta baga be jaabi u ba te jaabi don ko ka nyogon soso nanala do ko salli welela de be jaabi hadisa nanola min ni salli be korta o ma sabati ci den bolo koy ka Allah de ka jaabi do ko te jaabi don ko do ko ayi tanka hadisa sabatira ko salli welela ka jaabi koy be se ka salli korta baga fana jaabi ko parce que ci den ye salli korta fana wele salli welela bayna kullu janini salat ko la ibe se ka jaabi so so libe don ko bolo o yoro e fonla yala be jaabi u ba te jaabi mi ni aqama halla wa dama hawna na hadisa min ko yedde fuye o te foye o hadisa masaha kanu foye aha wa alaikum salam ha ha ne ta ke ka kuma famu ni min fo be ko min fama kanyini kalela ni ebe ta masira la ibe fula de salli mi etta mana kata yoromi ni serai ibe kalo kele nyogona de ke tusuri be fula de salli ube ba dafa bonni ka dugute etara dugu minna ka dugute don ke ka kuma fula be jamhuru be min ka majhabi nani ube min ka ni ebe ta dugula ika dugute minye ibe tama katai depuis tato ya ngania ni sera nin dugu in kone la mbetile nani ke i donna domi ani bebo domi o tetile nani na mbetile nani dafalenke dugu in kono jamhuru bolo ni sera o dugu in na dro ewa tama denya banna ika salli dafa fo kati bo tuguni jamhuru be ninka me shaykhul islam bun taymiya akon ni tara dugula ni ma ngania iqamatul mutlaqa ni ma ngania nana sigi yare yande wuli wakati tenna nana wori nyini de la ni mo ngania tara ni haju de kama ne tara nin dugula nin darura de kama ni darura ni haju nyana bora dongo do nebe sagire shaykhul islam bun taymiya bolo ni ngania tara jamana minna dugu minna fokata haju nyana bo ye kalo kelenke o ye kalo woro ke sankile ka koybe salli ke fulade ibe salli ke fulade fokata haju nyana bo Sheikh Muhammad bin Salih bin Usaymin ale fana be nin de giriya ale be Sheikh Islam bin Taymiya ka hakilin de giriya ntara nin dugunna ni haju de kama ntara nin jamana la ni haju de kama nin ni haju koni nyana bora dongo do nebe sagide fokato haju nyana bo ibe fengo fenke ibe salli ke fulade min ni salla dugu alimami kofe ibe nani salli de ni kelen salari ibe fura salli min ni sallira dugu almami kofe dugu misiri de la foy kan nani de salli ola de ka kumala donc anya fo cogo min kuma fula de bala ni tara de iqamatul mutlaqa nana ya dron bo wakati tenela ya ni sera ye dro ibe salli dafade ube jamhuru ka kuma mbetile nani ke ya ni sera ye dro ibe salli dafa Sheikh Islam bun Taymiya ibn Usaymin ka hakilina ni tara haju do de kama nini haju banna domi mbe sage fokata haju mba ibe fula de sage tuma don ko ye nim fula fo ko min be konfil lafiya ni mo min makala min bi lafiya waye jamhurin ka hakilina de jamhurun ka hakilina o de be kalambali nafa ni e koni beta dugula ya ngani ambetile nani ke ni sera e salli dafa fo kibo wakati bana subhanakallahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk o yenyin kali do ke aye do ciyamma kan hakili jigala yin kali ko muso do de do akwa ce tunyen na folo tigi de
mais ale n'a ka denw nafagati min wajibira u ye cɛ in kan ko a to o di olu ma u ni nin min ka ka cɛ in bolo u t'o sɔrɔ a bolo setigi dɔ fana ko muso in ko ale taara mori ganan dɔ fɛ ko a ka fɛɛrɛ kɛ ka fɛn dɔ kɛ ale ye ni a cɛ bɛ se ka tɛgɛ bila ale ye cogo min ko a ka dɛmɛ ka baara d'a ma a bɛ min di cɛ in ma cɛ in bolo bɛ bila ale ye cogo min n'a bɛ fɛn sɔrɔ a la ko mori gana in ye fura dɔ ta k'a di ale ma ko ale ni o fura nana k'a di cɛ ma ko depuis cɛ kɔni ye o fura kɔni dun a ma lafiya ani bana y'a ɲɔgɔn da minɛ fo ka taa sa ale cɛ kɔni sara kaban mais ni ko in ale nimisara la ale yɛrɛ b'a dɔn cɔ a dankaninen kɔni b'a la cɛ in fatuli sababu bɔra ale ka fura in de la parce que depuis ale kɔni ye fura in d'a ma don min fo ka taa sa a ma lafiya ko ale kɔni cɛ sara mun bɛ ale kan ani cɛ mun bɛ ale kan ani ala cɛ a ye min de ɲininka bon ni an ka sɛgɛsɛgɛliw kɔnɔna la mugni libnu qudama a ka jiju kɔnɔntɔnna 330 mugni jiju kɔnɔntɔnna 330 a b'a fɔ ye fɔlɔ la dabali ye cogoya fula de fɔlɔ nin filɛ a y'a